Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kulbali. Jité. Kulbali tuguni. Jité. C'est un fla. Ko folo Kulbali ou tundi sonde. Allez, c'est ça. Ah non, c'est encore au Kéré Slamé. Atsango do bolisola. Abla problème be mabla de. E kanu musa. Eh ya be mabla de. Abe mabla. Afakien do be. Ay bulu bla, ay bulu to krefedi. E buto krefe. Oh, na ko be nyagami ka se degré do la. Ah bla, ibe to golu ibe do la, iba chiffler de. Ah non, o gele nyede. Ala gangizi. Bla ngorati koro. Che gundoy. Awodu sigatala. D'après Chokorobado ko Kolobani Chokorobado kasira kodo ka ko Slamé mono dola. E go digo ko. Parce que abado. Na ya no watigana. Abisega muke. Abisega bara bancho amne yoro nigele. Tate mene shishiti boable. Mais Chokorobado. Ako ale ba jena e. Ala ka nyini gasini. Ni blakoro ka molo e kala ginye ka tsona. Go ale bi jono e. Ala ka nyini sini ni bloko ka mulwale kala keneka able pardon jela able lo chorwa be dugumna o dugubi cleo ay abi clé parce que ibado ni masugo be ay ko sugo do be tata ka sekero able ita taka dugire sekere na fode ko karsa be ko tibla de ay able ngene do bi ko ne buluti aywa Souleymane Coulibaly Abdoulaye Handane Djité ma korba ko dugu cité mulla de tala aywa bada ay able ana sigilen filɛ yɔrɔ min na yan ni laada dɔ bɛ yan o an kana taa dugu yɛrɛ kɔrɔ ni baara kɛyɔrɔ laada dɔ bɛ yan o awɔ laada bɛ yan e abilɛ ne n'a tɛ a tɛ ɲɛnabɔ o ayiwa ko n'i ye duguden jɛra ka dugutigi bɔ ko a magara tanna la abilɛ tiɲɛ yɛrɛ la dugutigi kɔni bɛ bugɔ dugu kɔnɔ yɔrɔ min na abilɛ tana dɔrɔn tɛ dɛ a magara fɛn na a ma ka maga fɛn mun na a don sinon i ye tana yɛrɛ dɔrɔn tɛ sakana ye abilɛ dugutigi bɛ bugɔ yɔrɔ min est ce que dugudenw de bɛ jɛ ka bugɔ dugudenw jɛra ka dugutigi bugɔ abilɛ a ka taa a ko kan ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛ de ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn sinon gansan kɔni tɛ sinon i bɛ dugutigi natɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ i ka dugu kɔnɔ abilɛ i bɛ boli de k'a kunbɛn an bɛ fɔlɔ waati min na i bɛ boli i b'a kunbɛn i b'i kunbiri i b'a fo bonya ani karama kɔnɔna la dugutigi a bɛ cogo di a bɛ ɲɔgɔn fo kosɛbɛ mais dugu bɛɛ ka jɛ ka dugutigi bugɔ abilɛ kuma wɛrɛ b'o la ko dugutigi dusuba fana tɛ se ka dugu mara ka ɲɛ abada abada yɛrɛ wa cogo di o tɛ dugutigi yɛrɛ dɔrɔn ye maa dusuba yɛrɛ abilɛ mara ka gɛlɛn i bolo dɛ parce que ni maa dir'i ma k'i ka maaw mara maa sugu bɛɛ b'a la dɔw bɛ yen olu ka faamuyali ka nɔgɔn dɔw bɛ yen olu lafaamuyali ka gɛlɛn o de la bamanankan na u b'a fɔ ko misi 100 i b'a gɛn ni bere 1 mais adamaden 100 bɛɛ ni gɛn bere don donc ne dun dusu bɔra abilɛ a tɛ mako ɲɛ an b'a ko jɛni mun ye ko ni koba cogo la dugu man ka bonya dugutigi ma abada abada yɛrɛ a mana kɛ cogo o cogo dugu tɛ bonya dugutigi ma i y'a fɔ cogo n'a b'a cogo la ni ko bɛɛ sigilen don a sigi cogo la dugu bɛ bonya a bonya cogo la dugutigi bɛ bonya a bonya cogo la dugu tɛ bonya ma abada ko dugutigi tulo ka bon siga t'a la siga t'o fana la a tulo ka bon abilɛ mais dɔ fana ko dugutigi ka di dɛ a ka ɲi ko dugutigi a kankɔrɔ sigilaw de man ɲi ko olu b'a fɔ dugutigi tɛ sɔn nin ma ani tɛ k'a la ko y'a sɔrɔ dugutigi ma foyi fɔ a bɛ n'a fɔ i ko faama ani dugutigi bɔ comme bɛɛ bɛ bila minɛ kelen kɔnɔ u b'a fɔ ko faama ma jugu k'a kankɔrɔ sigi de ka jugu o bɛ fɔ o catiriw yɛrɛ ni fɛnw bɛɛ bɔra ka yira an na k'a da zana ni fɛnw bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ décision dɔw bɛ yen hakilina dɔw bɛ yen olu bɛ taa a bɛ fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de y'a ta ka sɔrɔ abilɛ a t'a kalama koyi ala ka ɲinɛ Amadu Tumani Ture la a y'a fɔ ten ko fɛn dɔw fɔra tiɲɛ yɛrɛ la a donni kama ko ale yɛrɛ t'a kalama a bɛ tiɲɛ so bi dɛ a ko n t'a kalama dɛ maliyɛn dɔw wulila ka fan bɛɛ kɛ ma ko jamanakuntigi yɛrɛ ko k'a t'a kalama a t'a kalama a bila a t'a kalama o fɛn dɔw bɛ kɛ i ka dugu kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la dugu ka bon koyi i tɛ bɔ a kalama o mais i b'a sɔrɔ maa minnu b'i kɛrɛfɛ olu b'a fɔ an b'a ɲɛnabɔ nin cogoya la olu bolo a kan ka ɲɛnabɔ o cogoya de la o b'a ɲɛnabɔ ka sɔrɔ a ma se faama yɛrɛ ma ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ o ɲɛnabɔli yɛrɛ de la a bɛ na ni tiɲɛni ye peut-être que u b'a dabɔ ɲuman kama mais a bɛ na ni tiɲɛni ye musokɔrɔba dɔw de ka fɔ ne ma ko dugu kɔnɔ ko bɛɛ bɛ dugutigi sɛgɛrɛ mais dugutigi fana bɛ dɔ sɛgɛrɛ siga t'a la awɔ a bɛ kɛ o parce que
bɛɛ b'a ɲini ka gɛrɛ dugutigi la dugutigi fana b'i b'a sɔrɔ a fana bɛ a n'a ka dugutigiya bɛ dɔ bɛ yen a bɛ gɛrɛ la k'o ɲininka hakili ni bilasiraliw la olu bɛ kɛ o bɛ ka dogo de la olu tɛ kɛ maaw ɲinɛ a bila n b'a maa yɛrɛ dɔn jamanakuntigi ko ye ale fana sufɛ a fana tun b'i den ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa mɔgɔ min y'a ka conseiller a bɛ t'o fɛ yen o tɛ fɔ minnu bɛ conseil spécial ni fɛn dɔn o bɛ dogolen de la a bɛ t'o de fɛ sufɛ u b'u sigi u bɛ baro kɛ u b'a fɔ nin ko bɛ tan nin ko bɛ tan nin ko bɛ tan olu maaw bɛ yen a bɛ kɛ kojugu tɛ ko dugutigi fana bɛ don sɛgɛrɛ a b'a sɛgɛrɛ ayi fura foyi t'a la sinon a tɛ ɲɛnabɔ ayi sinon a tɛ ɲɛnabɔ a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye min ye u t'a kuma labɔ u b'a fɔ la tubabukan na ko la nuit porte conseil absolument ɔhɔ faamuna i b'a sɔrɔ a faamuna Ablaye bismillah Ablaye naam bi ye araba ye araba bi n'a bɛnna utukalo tile 17 ma naamu san 2022 i ko ten ko jɔminɛ kalo o ko ten an bɛ don gafe bamananw de ko ten n y'a mɛn bamananw da i ye kɔrɔbɔrɔ de an bɛ don gafew kɔnɔ naamu an b'a daminɛ bi sɔgɔmada in na le pélican a ko di pélican kuma na Ablaye a yira k'a fɔ nin waati kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ min ye mankan bɛ Côte d'Ivoire ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ k'a ko kan ka lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen na o kama sɔrɔ n'i ye baaraw jateminɛ mun ye Sénégal jamanakuntigi n'ale tun bɛ taama la an ka jamana kɔnɔna la ale kumana kosɛbɛ a nali la n'o ye kɛrɛnkɛrɛn ni cɛmancɛ fanga n'o ye Colonel Assimi Goïta u masalala kan kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko a ko k'an k'a ɲɛnabɔ an farafin damaw ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye kuma kɔrɔma don kɔrɔ b'a yira k'a fɔ n'an yɛrɛ dama n'an sigira k'a fɔ ka bɛn k'a la an bɛ sɔrɔ ka bɛn sɔrɔ ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la jamana fila tɛ bila ɲɔgɔn na cogoya minnu na an bɛ to o kɔnɔ hali bi ala k'a fɔ nin waati kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin kɛra mun ye Gawusu Madani Tarawele Ablaye nana ale ka laseli la ko Mali ye ŋaniya min ta ka mun ye maa 26 ne Banbati 26 min ye ko k'o ta k'o fara an ka finitigilakaw kan Ablaye ko kojugu danu ko ale bolo k'a man ka kɛ ali dɔɔni ko da yɛrɛ man ka don ni kuma in na ko k'a fɔ ko ka nin maa 26 ko k'olu ta ko k'u fara mun ye an ka finitigilakaw kan Abdulaye Andane o la sa mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tun bɛ kuma dɔ la sa ni Mahamadou Kane mun ye opérationnel de la ligne verte ko n'i bɔra jateminɛ ko kow kɔnɔnen don ka kɛ ni juma tɛmɛnen n'o bɛna utukalo tile 12 san 2022 caisse malienne de sécurité sociale Ablaye ko olu kɔni ye centre d'appel sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ligne verte de don ka se ka maaw ka se ka weleli kɛ cogoya minnu na waati min ka d'u ye u ka se ka kunnafoniya cogoya minnu na n'i bɛ fɛ ka weleli kɛ o la sa i bɛ weleli kɛ 80 02 22 38 Abdulaye Andane gafe mun togo l'indépendant kɛnyɛrɛ a ko di ale kumara ni waati na ko ka kɛɲɛ ni mun ye kɛrɛnkɛrɛnya la an b'a fɔ Banbati wale kɛbaw ye k'u kɔni k'u ye ŋaniya ta ni waati kɔni kɔnɔna la ko ni baaraw jateminɛ ka kɛ ni dɔgɔkun laban ye mun ye Menaka mara kɔnɔna la ko a mara ko a kuma kɔni kun cayara kosɛbɛ ko kuma cayara kama sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ mun ye Banbati kɛwale n'o ye terroriste n'o ye état islamique ye Ablaye olu kɔni kun bɛ munumunu na ni waati kɔnɔna la mun ye Menaka ale mara la ko siratigɛw la wulikajɔ kɔni kɛra an ka faamaw fɛ ka se ka ni Banbati kɛwale maa ninnu Ablaye ka se k'u lakɔn hakilina b'u la u kana se k'a bila sen kan hakilina tɛ dɔwɛrɛ ka se ka bin maaw kan ka maaw bolofɛnw ka n'o bɛɛ daraki Ablaye an b'a fɔ min ye nin waati in na an b'a fɔ drogue kilo 150 ani 9 a n'a kunkanfɛn Ablaye ko a valeur a bɛ taa bɛn CFA wari miliyari 8 ɲɔgɔn bɔɲɔnko an ka douaniw tɛgɛ da o kan miliyari 8 ko douaniw k'u y'u bolo da o kan u y'u tɛgɛ da o kan ka kɛɲɛ ka bɔ mun ye Mali ale ni Guinée danfara la Kure Mali Ablaye ko nin baara in kɛra nin yɔrɔ in na k'a fɔ ko nin baara ko n'i y'a jateminɛ maa min wulila ka se k'i jɔ ni ko bɛɛ lajɛlen lieutenant colonel Mohamed Koulibaly ale tun bɛ ko kɛnɛ kan fo ka taa se u ka chef de bureau ma n'o ye nin waati n'o ye Kure Mali chef de bureau ye n'ale lieutenant colonel Ater Bazet olu n'u ka cɛw olu de wulila ka ni baara in bila sen kan walasa ni mifɛn jugu in a kana se ka don an ka jamana kɔnɔ ni cogoya ninnu na Ablaye n'a y'o bila kɛrɛfɛ an bɛ jumɛn de ta sisan l'indicateur de renouveau ale ko di l'indicateur de renouveau ale kumana Ablaye ko kalo 6 o dira nin waati in na ka kɛɲɛ ni shisha ale feereli a n'a donni Mali kɔnɔ u b'a kɛ
boitini dɔ kɔnɔ jurujan b'u bolo tan k'u bɛ sigi kare kɔnɔ tubabu tabadaga nin bɛ yen tubabu dagadaga ko a mini a doni a feereli Mali kɔnɔ kalo 6 a bila ko nin y'a interdilen dɛ ko maa minnu bɛ k'a baaraw kɛ o kalo 6 b'u bolo ka se ka t'u yɛrɛ lajɛya k'a ɲɛfɔ baaraw bɛ ka kɛ cogoya min na nin waati in na ko sinon sisa ko kɔni ko a bantɔ don min ye Mali kɔnɔ dɛ ala k'o kɛ sinon an ka denmisɛnninw kɔni ni y'u ye kare kɔnɔ a tɛ se ka ɲɛfɔ le canard déchaîné o tɛ yan o don a ko di canard déchaîné ale kumana ko Emmanuel Macron a bila an dan ko a ɲɛma tugu ko a dara a sufɛ nka a ɲɛma tugu ko kama sɔrɔ ko dɔwɛrɛ tɛ ko a ye Mali jabaranin lajɛ n'o y'an ka télévision nationale ye ko a kɛtɔ k'o filɛ ko a bɛnna n'a ye k'a fɔ mun ye Rusilakaw olu kɔni kɛlen don k'u bolo di Mali ma ka se ka mun ye kɛlɛkɛminɛ caman ko k'o di mun ye Mali ma ko stratégie la mun ye Emmanuel Macron a bila k'ale ma se ka sunɔgɔ ko da fɛ dɛ ka t'o kɔnɔ hali bi Moscou a bila olu kɔni ko nin waati in na k'u ni Mali ka bolo di ɲɔgɔn ma k'u bɛna caman fara kan ko ka kɛɲɛ ko ne ye k'a fɔ ko Mali surasi 40 tayana kɔsa in na a bila k'a kan ka maa sɔn hakili la ko nka ko o tayani na k'olu ma da la k'a fɔ ko ni banbacikɛ wale maaw yɛrɛ dɔrɔn ko est-ce que ko maa wɛrɛ t'u senkɔrɔ wa ko parce que k'u ye baara ninnu kɛ cogoya min na surasiw faala cogoya minnu na k'u ma da la k'a fɔ ni maa wɛrɛ t'a la k'u senkɔrɔma don Ablɛ ni ye an ka malien dɔ ye mun taara ka kɛ farafina an ka mara kɔnɔna la n'o ye farafina woroduganfan ye fɛ yan nɔ ka kɛ jɔnjɔn ye jɔnjɔn dira ma kama sɔrɔ ale ye sɛbɛnni de kɛ livre kɔnɔ livre min n'a bɛ bɛn page 107 ma a yɛrɛ ɲuman ni cɛ kofɔlen ye ko waati min na a ka livre a b'a don ka se ka taa jɔnjɔn ɲini k'a kun ma da la k'a fɔ ko k'a bɛ jɔnjɔn sɔrɔ dɛ ko nka ko n'ale ka jɔnjɔn ko waati min na don fɔlɔ min na k'a wulila k'a fɔ a ye k'a ka livre donnen k'a minɛna k'a bɛ se ka taa mun ye jɔnjɔn tabaw fɛ k'a bila ko a dabali banna k'a kɛra la surprise ye ko surprise tɔ bonyana mun na k'ale taara k'a kɛ jɔnjɔntigi ye farafina alhamdulilah ko diyara ye kosɛbɛ tubarikala mais i ma tɔgɔ de fɔ n ye de a tɔgɔ an b'o fɔ 11h30 waati an b'a walawala donc i bɛ n jagoya k'i lamɛn lesɔ faso ka fasiri a bila ye ale kumana Côte d'Ivoire ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ nka mun ye an ka ministre ɲɛsinnen bɛ ka kunnafoni cari ale ma a bila ale ye kunnafonidilaw wele an y'an kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli k'an ye ko an ka sabali tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔw sanfɛ maa minnu bɛ yen ni maaw b'u filɛ ka kow kɛ n'an k'o ma ko influenceurs a bila kun an bɛ kunnafoni di an k'a di a di cogo ɲuman na ko ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoirekaw ka finitigilaka 49 minɛni a bila ko kuma cayara jugu mun ye bɔrɔlɔ sanfɛ ko wa kuma cayali fana ko n'a bɛ taa ɲuman sira fɛ a bɛ taa ni bɛn kofɔli ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'o ka ɲi mais ko caman de yera a la k'a fɔ mun bɛ na ni furuku ye k'a don mun ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a bila ye k'a tɛ bɛn k'a bɛ kunnafonidilaw wele k'an ka hakili to an yɛrɛ la an bɛ kunnafoni minnu di an bɛ kunnafoni minnu cari k'an k'a kɛ bɛn sira fɛ kiliya sira fɛ walasa jamana fila ye Mali ale ni Côte d'Ivoire a bila ye ko an kana kari ɲɔgɔn na an bɛ to faso ka fasiri kɔnɔ an ka ŋanaw n'o ye sanfɛcɛlu ko fɔ basketball a bila n'olu ye Coupe d'Afrique ta Rwanda musolakaw fan fɛ Madagascar n'u si tɛ tɛmɛ san 18 kan musow a bila k'u kɔnɔlen don bi an ka pankuruji kɛnɛ min tɔgɔ dalen bɛ président Modibo Keyita la nɛgɛ kaɲa 14 waati ko siratigɛw la ko wele bilalen don maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ko maaw ka bɔ i mana kɛ k'a daminɛ aéroport la fo palais des sports la maaw ka bɔ k'u kunbɛn k'u senkɔrɔma don ka taa n'u ye palais des sports n'o ye fɛɛrɛ kɛnɛ min tɔgɔ dalen bɛ Salamatu Mayiga la k'u na taa bisimila yen nɔ n'o ye an ka Coupe d'Afrique taba ye ko nin y'a siɲɛ 8nan ye Mali bɛ ni Coupe d'Afrique ta musolakaw fan fɛ cɛlakaw olu kɔni kɛra jɔyɔrɔ 3nan ye k'u fana ye dɔ sɔrɔ k'o y'a bila ye u y'u jeniyɔrɔ fin ayiwa mais u ka u ɲɛda musow ma u k'u ɲɛda musow ma u ka dusu ta dɔɔni o tɛ wa o don le soir de Bamako wula fɛ Bamako wula hali n'a sɔrɔ an bɛ sɔgɔmadafɛla la nin waati in na an bɛ sɔgɔmadafɛla la ni sɔgɔmada tɛmɛna wula bɛ se ko mun bɛ tali kɛ kɛlɛkɛcɛw maa 800 olu bɛna bɔ Sénégal ka na maa 800 fana niyɔrɔ bila mun ye Bamakɔ yan nɔ a filɛ
rotation o yɛlɛmayɛlɛmali tɛ wa minisuma u ka baara hukumu kɔnɔna la o yɔrɔ k'a fɔ an ka jamana ni waati labannu na ale kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ ko siratigɛ la mun ye wɔlɔfɔw kɛrɛnkɛrɛn an k'a fɔ sɛnɛgalɛw olu ka colonel ale laseli kɛ n'o ye colonel Theodore Sarr ko yɛlɛmaniw baaraw bɛna kɛ ka kɛ n'a ye kunnafoni di tɛnɛndon n'o bɛna o tu kalo tile 15 ma san 2022 ko ka ɲɛfɔli kɛ maaw ka se k'a faamuya cogo min na n'u ye k'a fɔ n'u ye sɔrɔsiw ye an ka dugu kɔnɔ maaw k'a faamuya k'a fɔ k'u nakun don ko a ko jɛlen don kosɛbɛ ma somile bɛ kɛ sababu a banna abilɛ mun kɛra Ivoirien na o t'a fɛ ko sɔrɔ o don abilɛ an tun b'o de ɲini o a ka fɛsɛfɛsɛ kɛ jɛya a banna ka walawala yan n'o ka se yan o don o tɛ wa maa tɛ se e bɛna an ka sɔn ta don i ka na min bisimila o tɛ se ka bɛn kuma ka ca dɛ ayiwa Masa Solo Abdoulaye Handan Jite kunun ne ko i ka bamanan jamu naani fɔ ye i dɛsɛra n dɛsɛra a ma kɛ i n'a fɔ n t'a dɔn a bɛ n kɔnɔ n dɛsɛra k'a bɔ n da de a cunan kan fana o fana bɛ se ka kɛ ko balalen o bɛ ko sudalen sa donc i ye dɔ ɲini ka di yan bi yan i ma bita in fana fɔ dɛ ne t'o fɔ ye o de ta fɛrɛ yɔrɔ ye i mako bɛ jumɛn na ne mako bɛ jumɛn na e ka dɔ fɔ n ye dɔrɔn parce que ne y'a dilan n'o fɔr'i la kunu i bɛ taa dɔ ɲini de n ka jamu dɔ ɲini wa bamanan jamu wa bɛ jamu jumɛn de bamanan bamanan de Abdoulaye fana bamanan jamu ka ca o bon n bɛna dɔ fɔ i ye bi comme i m'a ɲini n taara ɲini ka di Kulubali a fɔlɔ la o ye e yɛrɛ ye o ye bamanan fɔlɔ ye a to an yɛrɛ k'o fɔ maa man di yɛrɛ da a to an yɛrɛ k'i ma jamu ayiwa a to an k'a fɔ i ma sasi n ba Bitɔn Mɔden a tɛ yan o don a Kulubali n ba Bagayoko Balo Ware Dambele Dante Dumbiya Fane Fomba Jara Kolobakari Jombana Kane Konare Kone Kulibali Kumare Samake Sokoba Tangara Traore Togola Jabate Sisoko Sinayogo Samake Kamara Kuyate ne ni sɔrɔ Ablaye i ye Mali jamu bɛɛ fɔ e kan fɔ sa a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ ayi a bɛɛ b'a kɔnɔ an ko n y'o de fɔ n ko bamanan Ablaye a bɛɛ b'a la tu b'a la a bɛɛ ayiwa maintenant bamanan ni maninka ne ka surun ɲɔgɔn na maninkaw maninkaw parce que olu ka maninka kan olu fana tariku la maninkaw y'an dɔgɔninw ye y'aw dɔgɔnin an dɔgɔninw don Kɛta tulo b'i la dɛ Kɛta tulo bɛ na a b'a dɔn tariku yɛrɛ la maninkaw y'an dɔgɔninw ye bon n'i taara maninka kunda ka bamananw dafa olu ye Baji Dambele Danfaga Dansogo Danyogo Dumbiya Jabate Jarasuba Jata Jomande Kamara Kangama Kamisogo Kante Kanute Keita Kiabu Koli Konate Konde Koroma Kuruma Koite Kuyate Magasuba Mane Nomogo Sane Songo Sisoko Traoré ani Kante Ablaye Malien bɛɛ bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la i ko tɛ i ye fɛn fɛn fɔ nin ye tan maninkaw la n'i y'a tila fila ye sisan i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ bamananw la o de kama n ko an bɛɛ fa kelen ba kelen an bɛɛ fa kelen ba kelen o de tɛ yan donc ni ne dun bɛ bolo k'a d'i ma bi Ablaye a diyara n ye ko Mandela ko c'est le jamu qui identifie le mandingue et le mandinka malien jamu de b'a waso o don o tɛ yan depuis Lawale depuis Naramagan Cissé Cissé jamu nana depuis Sunjata Keita Cissé Mandemori jamu nana depuis Soumaoro Kanté jamu nana depuis Djei Faseke Kouyaté jamu nana depuis Biton depuis Bamba Traoré depuis Biton Wati depuis Biton jamu nana depuis Jara Ngolo Jara jamu nana a bɛ maaw bɔ ɲɔgɔn na a bɛ bɔ ɲɔgɔn na ko Mande kulu saba de sigira u bɛɛ ye kelen ye kurufugangaw ko hɔrɔn jɔn ani ɲamakala Ablaye o de la ko b'a fɔ ko maa ni jamu bɛ bange toa bɛ ɲini ka da i la de sinon ni jamu kɔni bɛ na et puis bɛɛ n'i ka baara don siga t'a la bɛɛ n'i ka baara Mande Sisew o ye Mori ye Mandemori Fane ani Balo olu ye nɛgɛ dilanlaw ye Numu a Kuyate a Jabate u ye a jeli o don mun bi i fasa da ko jelima kɔrɔ ni Kuyate k'i bɔ kɔlɔ f'o ye o y'olu ka baara ye Keita u bɛ fɔka bɛɛ fana kɛ Keita olu maaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye faama ye o don bɛɛ n'i sigiyɔrɔ kɛlɛ ti kɛ voilà ni bɛɛ y'i ka baara dɔn et puis mun de kɛra tuguni
u ye dɔ kɛ dɔ sinanku ye siga t'a la pour que kɛlɛ kana wuli a bɛ fila ni numu voilà olu ye sinanku ye maintenant sinankuya bɛ bamanan ani maninka fana cɛ u ye mun kɛ tuguni pour que kɛlɛ kana wuli bɛn ka na pour que bɛɛ k'i ni yɔrɔ sɔrɔ bɛɛ kana to i kelen na ɲɛnafin kana bɛɛ sɔrɔ u y'a bila kulu la kulukulu o ye jumɛn kari u b'a fɔ kari karimaw wa karimaw bamanankan don awɔ karimaw ne ye kɔrɔbɔrɔ mɛ n bɛ dɔɔnin fɔ de awɔ karimaw ni ko yɔrɔ faamu b'o faamu mɛ sisan i ko karima n y'a faamu o ye maa minnu bangera waati kelenw na olu ka waatiw don maninkaw fɛ yen salon taara u ye jɔnjɔn dɔ da u ye ko karimaw ka jɔnjɔn awɔ u y'a kɛ karima ye a ma ban dɛ u y'a kɛ buranya ye nimɔgɔya ani a bɛ fɔ cogo di mamusoya ani mɔkɛya ani bɛnbakɛya ani burankɛya donc bɛɛ b'i jɔyɔrɔ dɔn ko i tɛ se ka mun fɔ i cɛ ye i nimɔgɔ i muso dɔgɔ muso bɛ a muso b'a ci a bɛ ci fɔ ye a b'a fɔ foyi tɛ bɔ a la a ye foyi i sinanku b'a fɔ ye foyi tɛ bɔ a la a diya yɔrɔ ye jumɛn a kanimɛma yɔrɔ a kanimɛma yɔrɔ ye jumɛn i bɛ taa i bɛnkɛ so n'i ye mun ye i b'a fɔ n bɛ nin fɛ o b'a d'i ma a bila o tɛ bi o ye fɔlɔ de sɔrɔ bi tɛ dɛ donc an tun ye maaya dilan o cogo la ma bɛnkɛ a bila ni mun m'a di o i ba balima de ye n'a dira o de ye bɛnkɛ yɛrɛ o de bɛnkɛ mun m'a fɛn di o y'i ba balima ye ne m'a fɛ ko baara ma fɛn di wa a bɛ ten mandenw ko den kaɲiya bɛnna la mais ko den kamalen o kaɲiya faso la kanbɛ i kulubali nba jite